An balima o bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ Mali silamɛw olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o ɲɛmɔgɔba Sheikh Sherif Usmane Madan Haidara ale kɔni ni a ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a lajɛ ka fɔ ko u kɔni ka taa jama dalajɛba dɔ kɔni kɛ Mopti walasa cogoya min na bɛn ni kelenya kɔni bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ ko ni jama dalajɛ in kɔni kan ka kɛ alamisa don janvier kalo tile 16 ka taa bila sibiri don na janvier kalo tile 18 hukumu kɔnɔna la ko wele bilalen don maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ma politiki mɔgɔw kɛn yɛrɛ yo ale ni foroba baarakɛlaw ko bɛɛ lajɛlen ka se nin kɛnɛ in kan walasa cogoya min na malidenw kɔni na sigi ni ka fɔ kɛ bɛn ni kelenya kɔni kan ni jama dalajɛ in kɔni hukumu kɔnɔna la ko baara minnu kɔni bɛna k'a kɔnɔna la ko o kɔni ye ni ka sanga kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka o kɛ kuma la bɛn ni kelenya kɔni kan ale ni mɔgɔw kɔni bɛ se ka sigiɲɔgɔnya kɔni kɛ cogoya min na basi kana bɔ a la ale ni lakana kɔni fɛnɛ bɛ se ka sabati cogoya min na ko ale ni fɛnɛ Mali silamɛ denmisɛnninw olu kɔni ka jɛkulu kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ n'an ko o ma ko les ulémas ko olu kɔni ka tɔnsigi siɲɛ filanan ko o kɔni fɛnɛ bɛna kɛ nin hukumu kɔnɔna la ko nin jama dalajɛ in kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa cogoya min na malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya degun minnu kɔni bɛ Mali camancɛ bolo mɔgɔw kɔni kan ale ni jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kɛni bɛ ka labɛn minnu kɔni kɛ walasa cogoya min na bɛn ni kelenya o kɔni bɛ sabati lakana kɔni fɛnɛ bɛ se ka sabati cogoya min na kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don janvier kalo tile 14 Mali finitigiw olu kɔni ka lakana baara dɔ kɔni kɔnɔna la olu kɔni ye u tɛgɛ da dugu jukɔrɔmugu donna dɔw kɔni kan kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw ka olu kɔni to u ka lakana kɔni baara la Juguni mara la ko olu kɔni taara bali dugu jukɔrɔmugu donna dɔw kɔni na ko u bɛ u ka baara la o hukumu kɔnɔna la Mali finitigiw kɔni ye mɔgɔ 10 kɔni faga ni ma kofɔlen na ni ka tila ka tɛgɛ da maa 3 yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan n'a yirala k'a fɔ ko o maa 3 ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka mugu de don dugu jukɔrɔ o wagati kofɔlen na u ma da o dɔrɔn ma ko ni ma kofɔlen ninnu kɔni fɛnɛ ko maramafɛn minan kɔni caman kɔni fɛnɛ kun b'u bolo ko fo ka taa se dugu jukɔrɔmugu kɔni fɛnɛ dilanna an bɛ wagati min na ko sisan nɔ ni ma jugu ninnu kɔni bɛ Mali finitigiw kɔni ka bolo kan kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye an sɔn ko marifatigi dɔw kɔni taara sugujɔ mobili 2 kɔni lajɔ ni ka olu kɔnɔmɔgɔw kɔni ka bolofɛnw bɛɛ minɛ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko janvier kalo tile 13 ko nin dɔgɔjɔ mobili 2 kɔni de tun bɛ ka bɔ fafa sugu la ko nin mobili ninnu kɔni kun falen don sugudenw kɔni na ko u n'u bolominɛw ko marifatigi mɔgɔ 8 kɔni de nana sira da u ɲɛ ni ka u bolofɛnw kɔni bɛɛ minɛ u la nka ko k'a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to nin ko dafɛ nka an bɛ wagati min na ko sisan a ma se ka dɔn ko ni bingalikɛla ninnu kɔni ye maa kelen mun ye kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛn don janvier kalo tile 6 ko muso dɔ ale kɔni tun bɛna boli ni dɔ den Kalabankura kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni muso in kɔni si b'a ta san 24 kɔni ɲɔgɔnna la ko ale kɔni taara ni ka taa dɔ den kɔni suɲɛ Kalabankura ko nin ko in yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ kɛra cogoya min na ko muso dɔ de kɔni bɛ yen nɔ ale taara ni a den furabɔla musokɔrɔba dɔ kɔni fɛ yen nɔ ko jama kɔni tun bɛ yen nɔ ale kɔni ye a den di a ka baarakɛla ma ko sɔni turu kɔni ka se u ma ko denzo in kɔni fɛnɛ de ye o jate minɛ ni ka baarakɛla in kɔni wele ka den minɛ o la ko baarakɛla kɔni ka taa ale ka wari falen ko ale kɔni bɛna situlu san baarakɛla kɔni kuntunden tuma min na muso in kɔni ye a boli ni den ye den yɛrɛ kɔni si b'a ta kalo 10 ɲɔgɔnna de la baarakɛla de seginna o la kana sɔrɔ muso kɔni taara ni den o kɔni kɛlen sa o yɔrɔ kɔni bɛɛ la maaw kɔni farala u kan n'u ka u dɛmɛ ka den ɲini ka taa sɔrɔ ko muso kɔni bɛna taxi ta ni den ye ni ka tunu o kɔni kɛlen sa jama kɔni fɛnɛ de firila muso in kɔni ka 11e arrondissement policiers olu kɔni nana ka muso in kɔni bɔ jama bolo ko muso in yɛrɛ kɔni ko n'i y'a ye k'i b'a fɔ ko muso kɔnɔma ko ja ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ si kun tɛ tiɲɛ ko ci kɔni selen muso kɔni somɔgɔ ma ale ni a cɛlankaw kɔni ma k'a balila olu kɔni na ka dɔn ko muso in kɔni kɔnɔma tɛ ko kuma tɛ ka taa fɔ ko denzo kɔni don an bɛ wagati min na ko sisan muso in kɔni bɛ sigida 5nan kɔni ka kiribulon ka bolo kan kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw ni kibara ninnu ne tun b'an bolo k'a da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ